ne balima u sigi kun ye mun ye kunnafoni dɔ bɛ yen ko min ye i y'a faamuya b'a la kafiri ninnu i y'a faamuya bingalikɛla ninnu zo ninnu n'o ye faransi n'a nɔfɛmɔgɔw ye a ko bɛ fɛ ka wuli an ye votu min kɛ k'u b'u da don o la k'a fɔ ko votu kɛcogo man ɲa dɛ a kɛra nkalon ka di a ma se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ kunun tun bɛ fɛ k'an da don min ye transfert ko ye transfert tɛ dɔwɛrɛ ye n'a y'a sɔrɔ kunun tun bɛ mali la i y'i ka carte n'a dilan k'i to mali kɔnɔ yen mɛ ala y'a kɛ i nana faransi i sigiyɔrɔ bɛn bɛ faransi ma i kan ka mun de kɛ sisan carte na min n'i y'a dilan k'i to mali kɔnɔ ni i nana faransi kɔnɔ i y'a faamuya b'a la i kan ka se transfert mɔgɔ de ma o bi i tɔgɔ bɔ mali la k'i tɔgɔ de faransi lisi la an bɛna an da don fana la k'o walawala parce que votu don an ye mɔgɔ caman de perdi votu don mɔgɔ caman bɛ se ka voter an bɛna an cɛsiri walasa votuba min bɛ na n'o président sigi ye walasa o ɲɔgɔn kana y'a la tuguni transfert bɛ kɛ cogo min na an b'a an da don o la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye alahaji je crois que mɔgɔ caman b'a dɔn walima mɔgɔ caman yɛrɛ t'a dɔn parce que nafa t'a la ko kaworal j'espère k'a sigilen bɛ Senegali ATT ninnu ye faso nafolo ta k'a d'a ma a y'o bɛɛ kunu ka ban pewu se t'a ye tuguni n'i y'a ye a finnen dɔ bi ko Gawo fatɔ fɔlɔ faso nafolo dɔɔni tun b'a kun f'a bɛ produit muchacho a tun bɛ produit baw de mun ko laji o de ye Sogɛli kɛlɛ ye ne y'a fɔ ko n'i ma Sogɛli to yen k'i bɛ malo a bɔra panpan na tuguni ko mɔgɔ kana taa voter ko sɔrɔdasiw ye mali ci dɛ sɔrɔdasiw tɛ baara la an b'o video fana kɛ la fasoden jugu fɛn bɛ yala la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin de ye an sigi kun ye wala an b'a ɲini aw fɛ aw b'a partager maximum walasa a bɛ se ka se a seyɔrɔ la cogo min na Abdulaye Samake k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ne balimaw an ye kunnafoni sɔrɔ a b'a yɔrɔnin n'an sera ka yɔrɔnin fana tigɛ a ka ɲi quoi an ye kunnafoni sɔrɔ min ye faransɛw ni amerikɛnw ye ani mali politisiyɛn jugusagoden dɔw ko b'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ye votu min kɛ i y'a faamuya la k'a votu k'a lanɔgɔ k'a votu a bɛ se ka tiɲɛ cogo min na i y'a faamuya la c'est que non cɛ walahi tɛ demɔri bila la n bɛ jigin ba kan bi a ka bon hakili ma bilahi n bɛ ba nɛni da e kan bi fo k'i sa i tɛ demɔri bila wallahi n bɛ ba nɛni da e kan bi tɛ demɔri bila la fo k'i sa i tɛ demɔri bila wala o ye o yɔrɔ ye a bɛ kɛri pɔmpe ko Abdulaye Samake a bɛ kɛri pɔmpe min ye mali politisiyɛnw ye ani comment ça s'appelle faransi olu de bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi élection min kɛra tiɲɛ kan a ko bɛna yira mɔgɔ la ko élection kɛra nkalon kan élection min ni maliyɛnden bɛɛ bɔra ka oui ta ko bɛna yira k'a fɔ ko oui ma ta mais an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ la k'u dayɔrɔ sumaya depuis ni élection ma kɛ o ye wulikajɔ sabati ko Asimi t'a kɛbaga ye mais o man bali k'a kɛ dɛ depuis nin bɔra Asimi da kɔnɔ don min na ko référendum kura bɛ kɛ le 4e république mali kura ko bɛna sigi sen kan o ye fan bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔni ye mais kuma kɔfɛ barika t'u la an y'an ka élection kɛ a ɲuman pasera maliyɛndenw bɔra ka taa voter bɛɛ ye oui ta oui de pasera o bɛ panpan na tuguni ko votu ma se ka kɛ Kidali votu ma se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ o b'a yira k'a fɔ ko votu kɛcogo man ɲa ni votu ma se ka kɛ mali territoire bɛɛ la o b'a yira k'a fɔ ko votu mais n ko ni ala ye mɔgɔ da ta tiɲɛ kama i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni ala ye mɔgɔ da halaki kama i bɛ sɔn ko bɛɛ ma votu kɛra Kidali votu kɛra Teselit votu kɛra Menaka votu kɛra hali Alizeri yɔrɔ tɛ votu ma kɛ yɔrɔ min na mais o binnen kɔfɛ o ta tiɲɛnen kɔfɛ ko bɛna jɔ ko non ko votu kɛcogo man ɲa ko mali fan dɔ bɛ yen nɔ ko votu ma kɛ ni votu ma kɛ o yɔrɔ la ko b'a yira k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la a ko tɛ passé quoi jɔn de bɛ se ka nin bali mali kɔnɔ bi ne y'a fɔ aw ye en tant que jamana kɔnɔdenw b'u ka ɲɛmɔgɔ fɛ foyi tɛ s'a la a ye nin kuma ta aw hakili la dɛ a ye nin kuma bila aw kun na en tant que jamana kɔnɔdenw b'u ka président fɛ bilahi walahi foyi t'a sɔrɔ ni jamana kɔnɔdenw t'u ka ɲɛmɔgɔ fɛ juguw bɛ se ka don en tant que jamana kɔnɔdenw b'u ka président fɛ
ni kube o président boy ibe tagama suu de kan ibe joli de bon ibe jamana de ci président mbe bi fo itisala ibe ki yɛrɛ sɛgɛn fu ne y'a f'i ye k'i ka k'a fɛ i ka tugu a kɔ i k'a dɛmɛ n'o kɛra ala bɛ bɔda dɔ k'i ye ala bɛ hɛrɛ dɔ k'i ye mɛ n'i ko i b'a juguya ala b'i mago sa k'i ta tiɲɛ mali politisiyɛnw ani faransɛw o de bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko votu ma se ka kɛ kidali votu ma se ka kɛ mɛnaka votu ma se ka kɛ a ko b'a yira k'a fɔ votu kɛ cogo man ɲa k'olu bɛ a ko annulé an bɛ dugawu kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitu min na ala ka nɔgɔya ne bɛ min fɔ malidenw ye dɔrɔn bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiranna mɔden i y'a faamuya bala hali anw yɛrɛ min filɛ nin an bɛ nin kunnafoni sugu ninnu lase ten de dɔrɔn foyi tɛ yen o foyi tɛ yen wa ko tɛ se ka bɔ a la paga tɛ yen wala bɛɛ k'i hakili sigi Assimi de bɛ pouvoir la maliyɛndenw b'a fɛ ka da kun jumɛn kan a y'an jigi tugu a y'an jigi fa an ka wari bɛ ka k'a kɛcogo la mali bɛ ka bonya mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ mali 100% a bɛɛ lajɛlen bɛ Assimi fɛ hali n'i taara ɲarela kaburuso kɔnɔ i b'a sɔrɔ suw bɛ ka dugawu kɛ Assimi ye n'i taara kaburuso kɔnɔ i bɛ Assimi de tɔgɔ mɛn suw da kɔnɔ Assimi ala ka barika don i la Assimi ala ka sini kɛnɛya d'i ma Assimi ala k'a to i kana na fara anw kan sisan i ka to mali kɔnɔ ka mali segin a danbe kɔnɔ bɛɛ bɛ Assimi fɛ hali mali wuluw a bɛɛ lajɛlen bɛ Assimi fɛ o b'a yira ko foyi tɛ se Assimi na wa foyi tɛ Assimi sɔrɔ ni fɛn bɛ Assimi sɔrɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ an bɛɛ kɛra su ye bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen u dan ye kuma de u dan ye tapasi de u dan ye nkalonbatigɛ de u dan ye juguya de mɛ nin bɛɛ kɔfɛ foyi tɛ yen race balayira de l'homme tranquille depuis Paris bɛɛ k'i hakili sigi o ye jamana fɛn fɛn ci walima ka jamana fɛn fɛn président bɔ yen a y'a sɔrɔ o jamana kɔnɔdenw de tɛ kan kelen fɔ a y'a sɔrɔ o taara o jamana kɔnɔdenw de bila ɲɔgɔn na par exemple o bɛ Libi ci ka Kadafi faga o taara Libyɛnw de bila ɲɔgɔn na fɔlɔ ka population bila ɲɔgɔn na olu yɛrɛ dama ka marifa ta ɲɔgɔn kama u sɔrɔla ka wuli ka t'u sen don o la k'u da don o la ka Kadafi faga o bɛ ba bɔ Côte d'Ivoire o ye Côte d'Ivoire population de bila ɲɔgɔn na fɔlɔ u ka stratégie bɛɛ de ye nin ye n'o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ min n'i ma sɔn u ta ma n'i tɛ k'u sago kɛ o b'aw ka jamana kɔnɔdenw de kun kari ɲɔgɔn na fɔlɔ n'u ye jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na o bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ aw ma mɛ mali kɔnɔ o tɛ yen bi maliyɛnw tɛ se ka bila ɲɔgɔn na i y'a faamuya b'a la wa maliyɛnden bɛɛ bɛ hakilina kelen na bɛɛ bɛ Assimi fɛ bɛɛ bɛ Assimi kɔ o b'a yira k'a fɔ foyi tɛ se Assimi na bi foyi t'a sɔrɔ fana ni ala na kira sɔnna n'an tun fara-faralen don o tun bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ ni président tun tɛ ka jamana kɔnɔdenw sago kɛ o tun bɛ se ka président bɔ yen mɛ hali n'i taara ɲarela kaburuso la su minnu dalen bɛ olu bɛ Assimi fɛ kuma ma se ɲɛnamaw ma o bɛ taa min u dan ye kuma ni bofara de kuma ni bofara kɔfɛ foyi tɛ yen bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiranna mɔden i y'a faamuya bala dɔw ye an wele ka nin kunnafoni di an ma k'o bɛ fɛ ka an ka nin votu in ko ka sabute an bolo ko parce que ko an ma se ka taa Kidali an taara Kidali n bɛna o preuve yira aw la k'a fɔ an taara votu kɛ Kidali mali yɔrɔ tɛ yen votu ma kɛ yɔrɔ min na fo ni kɛra kafiri ye dɛ mali yɔrɔ tɛ yen an ma taa votu kɛ yɔrɔ min na parce que Assimi de bɛ kɛlɛ kɛ minɛn b'an bolo a se bɛ an ye an ka avion hali sisan o bɛ Kidali kun na mɔgɔ si tɛ se k'a bali paga mɛnakakaw votera i y'a faamuya b'a la ka oui bɛɛ ta Kidalikaw votera ka oui bɛɛ ta i y'a faamuya se bɛ an ye bi an ka territoire bɛɛ kɛra an ta ye an taara Kidali votu kɛra yen nɔ a y'a lamɛn dɛ Kasum Tarawele bɛna fɔ. ɛzi mɔgɔw fana ka bataki bi yan ɛzi ko a kɛlen don k'a lakɔlɔsi nin waati in na ko maa dɔw bɛ yen k'olu kɛlen don ka u yɛrɛ kɛ olu ka ɛzi baarakɛlaw ye ko a maaw k'u bɛ ka sɛbɛnw ni batakiw ni fɛnw ci mɔgɔw ma k'a sɔrɔ cɛ ye wa k'u ka kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na o ye ka ɲɛsin kalata min kɛra Kidali kɔnɔna na ko ɛzi b'a yira k'a fɔ bi k'a tɛ jɛn ni waleya cɛjugu ye bi a tɛ jɛn n'a ye sini wa maa bɛ yen n'i y'a kɛ n'i minɛna i bɛ bila fanga tigilamaw olu ka bolo kan wa maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ ka nin waleya ninnu fɔ u tɛ ɛzi mɔgɔw ka maa si la maa mun yamaruya ɛzi fɛ ɛzi tɔgɔ t'a si la wa ɛzi y'a yira fana k'a fɔ ko ale kɔni ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko mun bɛ ka nin waleya ninnu kɛ k'u k'a bila u kun na k'a fɔ ko a tɛna na foyi falen olu ka baara kɛcogo la n'u ka jaabi n'u ka baaraw kɛcogo la wa fana ni i nɔ minɛna a la fana min ye sariya i bɛ taa o ka bolo kan o bɛɛ lajɛlen na ɛzi y'a yira k'a fɔ ko ale ka baaraw bɛnnen don mun ma yaasa ka kalata bɛɛ lajɛlen labɛn
o de la kalata min kɛra olu bɛna a baara kɛ wa u y'a yira fana ɛzi b'a yira bɛɛ lajɛlen na fana k'a fɔ ko a bɛ segin a kan tuguni keba ko kalata ko a kɛra kidali kɔnɔna na yɔrɔ ne ni ɛzi ma kuma ɲɔgɔn fɛ dɛ ne bɛ tesali ta kalama kabi kunu ne y'o fɔ a ɲɛna yan ɛzi ko ale yɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko wa ko a bɛ segin a kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye juin kalo tile 18 kalata in ye k'a kɛra kidali kɔnɔna na bara banna pewu fali sara boci banna juguya ko ye malo ni ta tiɲɛ de mali yɔrɔ tɛ yen élection ma kɛ yɔrɔ min na mais bi mali politicien jugu ani faransiw bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko élection ma se ka kɛ kidali e tun tɛ yen a ma k'i ɲɛna ne taara i sigi k'i b'a kɛ juguya ye fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ élection kɛra mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ tɛ yen mali kɔnɔ élection ma kɛ yɔrɔ min na hali lahara élection kɛra yen ayiwa aw dan ye kuma de maliyɛn den bɛɛ bɛ asimi fɛ ni k'i bɛ asimi kɛlɛ bi a bɛ komi k'i bɛ ala kɛlɛ mɔgɔ tɛ se ala la kɛlɛ cogo tɛ asimi na mali bɛɛ b'a kɔ ni maliyɛnw tun t'a kɔ aw bɛ se ka kɛlɛ mais san joli a bɛ bo fara la asimi bɛ kuluba i binna k'a b'i bo tigɛ a mana bin k'a b'i bo ci i bɛ taa min a ye juguya dabila ka cɛ in dɛmɛ n'o kɛra ala bɛ hɛrɛ kɛ aw ye en tant que aw bɛ ka juguya de ta ka ɲɛsin cɛ in ma cɛ in bɛ yɛlɛ de aw bɛ jigin kuma fa n'a ba filɛ mali bɛɛ b'a fɛ a ko bɛɛ ka taa vote bɛɛ ka wita maliyɛn bɛɛ wita a ko nin constitution ko hɛrɛ de b'a kɔnɔ maliyɛnw dara la o ye wita constitution passera an bɛ 4e république kɔnɔ i bɛ t'i kun fara kogo kun wa kɛlɛ cogo tɛ nin président na wa ka yira aw la dɔrɔn bɛɛ k'i hakili sigi kunnafoni min bɛ ka circuler bagabagali ni juguya don a tɛ taa yɔrɔ si a tɛ bɔ yan ka telefɔni in sɔrɔ ras balayira de l'homme tranquille depuis Paris wi taara i y'a faamuya bala sini jaabi bɛ bɔ an bɛ taa 4e république kɔnɔ parce que constitution kura mana sigi waati o waati a bɛ komi jamana kura de sigira mali kura o sigira ka ban pewu ne yɛrɛ kɔrɔmusoba n'o ye abi watara ye olu bɛɛ taara wi ta i y'a faamuya ka tila ka nɔ ka don da kɔnɔ k'a ɲimi ɲimi ka tila k'a fili n ko n ka cɛ ko bɛ. alors dupla muso ni kɔni ni votera ni ma se ka poubelle sɔrɔ i kɛrɛfɛ i b'a kɛ cogo min na dɛ i b'a kɛ sin ka kɛ chewing-gum de ye k'a bila kɔnɔ ka voilà c'est comme ça n'a ɲimi k'a bɛɛ ɲimi k'a ɲimi k'a kɛ chewing-gum ye ka sɔrɔ k'a kɛ pu. Voilà, ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso ye tellement que olu yɛrɛ tun diminen bɛ wi kɔrɔ quoi olu taara non kɔrɔ quoi olu taara voter ka wi ta k'o bila an ka balan kɔnɔ non k'a kɛ chewing-gum ye ka tila k'a tu n ko non tellement que non ma ka go hali wolomusonin bo bi tellement que non ma ka go hali samiya bo bi la e ɲɛ tɛ ne kɔrɔmuso la non bɛ k'a ɲimi k'a fili a ko o ye ko bannen ala k'a ɲɛ ka d'a ma ne yɛrɛ kɔrɔmuso ye Abi Watara. Alors, dupla muso ni kɔni ni votera ni ma se ka poubelle sɔrɔ i kɛrɛfɛ i b'a kɛ cogo min na dɛ i b'a kɛ sin ka kɛ chewing-gum de ye k'a bila kɔnɔ ka a bɛɛ ɲimi k'a ɲimi k'a kɛ chewing-gum ye ka sɔrɔ k'a kɛ pu. Ali Bacili ninnu bɛ ko min na o bɛ ɲɛnabɔ wa Ali Bacili ninnu de ko k'olu bɛ nɔ ta mɔgɔ bɛ k'aw fɛ yan ne yɛrɛ kɔrɔmuso taara voter ka wi ta non ka tila k'o ɲimi k'o fɔnɔ baara ma ban a nin dimi de b'u la o bɛ ka t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sisan ko vote ma kɛ Kidali hali ni vote ma kɛ Bamakɔ a ka mun b'a la maliyɛn dɔw bɛ asimi fɛ avion minnu sanna an bɛɛ y'u ye kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka don Mali kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la faso impôt bɛ ka k'a kɛcogo la zone bɛ ka taa kaso la faransiw bɛ ka gɛn minisima bɛ ka gɛn hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ bi ne ko i bɛ nin kɛlɛ i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa kɛlɛ cogo t'a la maliyɛn bɛɛ b'a fɛ ayiwa jaabi bɛ bɔ sini ni vote kɛra 3 jours de bɛ yen ka jatew fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya la ka sɔrɔ k'a bɔ ni kunnafoni ye 4e république direct voilà an bɛ 4e an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw n bɛna kunnafoni dɔw de di maliyɛnw ma kunnafoni min n'a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a nafa ka bon n bɛna kunnafoni de di maliyɛnw ma kunnafoni min ni nafaba de b'a la parce que vote min kɛra ne yɛrɛ dusu kasira dɛ parce que maliyɛn den caman de taara k'u bɛ taa voter mais u y'a sɔrɔ i y'a faamuya la u ka carte nina a tɛ faransi yan u ka carte nina bɛ Mali de kɔnɔ pour que i bɛ se ka voter yan cogo min na n bɛna o de ɲɛfɔ i ye i tulo ɲɛgɛnnen to i k'i tulo nɔgɔ bɔ
nin file mɔgɔ caman sɔrɔ mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ o tɛ ka nin ko yɛrɛ ɲɛɲini an bɛna cɛsiri de kɛ k'a kuma caya walasa maliyɛnw bɛ se ka transfert kɛ cogo min na nin yɔrɔnin nafa ka bon dɛ mɔgɔ caman dimina vote don mɛ u tun t'a kalama u t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na vote tun ka d'a ye vote tun ka d'u ye u déplacera k'u bɛ taa voter mɛ ja n'i ka carte nina dilan Mali kɔnɔ ni ala y'a kɛ i nana Faransi yan kana sigi Faransi yan i ma transfert kɛ a bɛ comme toujours e bɛ Mali de kɔnɔ parce que i tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ Mali de kɔnɔ i tɔgɔ ma bila yan liste la n'i bɛ fɛ i tɔgɔ ka bila yan liste la e min ka carte nina dilanna Mali kɔnɔ i bɛ taa transfert kɛyɔrɔ de la n'i sera consulat mɔgɔw ma olu b'a ɲɛfɔ i ye transfert kan ka kɛ cogo min na a n'a bɛ kɛ quartier min na jɛkulu min sigilen b'a kama o bɛ explication d'i ma ka sɔrɔ k'i ka transfert kɛ n'i ka transfert kɛra i tɔgɔ bɛ don yan bureau de liste la liste i tɔgɔ bɛ don vote liste la yan mais en tant que i ma transfert kɛ toujours i bɛ Mali de kɔnɔ dɛ i tɛ se ka voter Faransi yan o fili de ye mɔgɔ caman sɔrɔ yan o fili de ye mɔgɔ caman sɔrɔ o ma se ka fɛn kɛ a transfert bɛ kɛ waati jumɛn an bɛna o de fɔ aw ye a bɛ daminɛ octobre novembre jusqu'à le 29 décembre kalo saba san o san a bɛ kɛ a bɛ bila réseau sanfɛ a bɛ fɔ bɛɛ ye mais maliyɛnw tun t'a ko in kalama kosɛbɛ i y'a faamuya b'a la ko in c'est a tun bɛ tɛmɛ mɔgɔw ɲɛna ma quoi or que fɛn ɲɛnamaba don nin tɛ an ka ɲɛmɔgɔw nɔ ye an ka ɲɛmɔgɔ bɛ k'u seko kɛ jɛkulu sigira a kama jɛkulu bɛ sara a kama san o san a bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la siɲɛ kelen san o san a bɛ kɛ siɲɛ kelen wa siɲɛ kelen min fana don kalo saba de dilen bɛ mɔgɔw ma 3 mois le 1er octobre novembre décembre kalo saba bɛ mɔgɔw bolo ka taa transfert kɛ e min ka carte nina dilanna Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka voter yan i bɛ taa transfert de kɛ i tɔgɔ k'o don yan liste la n'o kɛra i bɛ se ka voter mais en tant que i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ hali n'i bɛ yan a bɛ komi i bɛ Mali de kɔnɔ i tɛ se ka voter yan dɛ o fili de ye mɔgɔw sɔrɔ n'u taara voter kɛyɔrɔ la n'u ma se ka voter olu bolo i y'a faamuya la an ka ɲɛmɔgɔw ko hali ni carte b'i bolo i bɛ se ka voter dɔw yɛrɛ wulila ka taa n'u ka carte mais ni tɔgɔ tɛ liste la vote tɛ se ka kɛ mais ni tɔgɔ bɛ yen n'a y'a sɔrɔ hali ni carte nina t'i bolo i bɛ se ka vote kɛ parce que i tɔgɔ bɛ yen mais ni tɔgɔ tɛ vote tɛ se ka kɛ dɛ an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye a bɛ daminɛ octobre octobre min bɛ ka na a bɛ daminɛ ka taa kuncɛ fo le 29 décembre kalo saba e min tulo bɛ na e min bɛ fɛ ka vote kɛ Faransi kɔnɔ yan carte nina min n'i y'a ta Mali kɔnɔ yen nɔ a tɛ se ka vote kɛ yan dɛ fo k'i ka i y'a faamuya b'a la i tɔgɔ don yan liste de la o bɛ kɛ cogo min na i bɛ taa consulat la o b'a ɲɛfɔ i ye an b'a ɲini Mali l'État fana fɛ n'o bɛ se ka hakilina kura ta parce que maliyɛn caman bɛ yen nɔ courage t'u la a bɛ hakɛ to de kuma n'a fɔ cogo dɔw yɛrɛ t'a ko yɛrɛ ɲɛɲini parce que hali vote ko min filɛ nin ye an ye vote min kɛ dimanche don ne y'a video kɛ n ye video 2 de k'a kan walima video 3 mais o bɛɛ n'a ta vote don ne ka téléphone ma se ka jɔ balayira vote bɛ kɛ cogo di vote bɛ kɛ min vote bɛ kɛ fara dɔw yɛrɛ bɛ ɲininka c'est que vote i bɛ vote kɛyɔrɔ la dɛ dɔw yɛrɛ bɛ ɲininka ko balayira an yɛrɛ t'a dɔn ni vote bɛ kɛ Faransi yan ne b'a f'u ye ko ne yɛrɛ de filɛ vote kɛyɔrɔ la cavi a bɛ komi u tɛ kunnafoni u t'a lamɛn ni fɛn ye quoi a bɛɛ tɛ dɛ maliyɛn fanba bɛɛ taara vote mais caman fana bɛ yen nɔ olu ma cavi quoi a bɛ nin kunnafoni lamɛn ka nin yɔrɔnin tigɛ ka d'u ma ni e mɔgɔ min ka carte nina n'i y'a dilan Mali kɔnɔ i tɛ se ka voter yan n'i ma transfert kɛ transfert a bɛ daminɛ octobre novembre décembre n'i taara transfert kɛ k'i tɔgɔ bɔ Mali liste la ka don Faransi liste la yan i bɛ se ka vote kɛ an b'a ɲini an ka l'État fana fɛ n'u sera ka hakilina kura fana ta nin ko in na o fana ka fisa an ka mɔgɔw kana perdre jama min n'an y'a perdre comment ça s'appelle dimanche don Faransi yan walahi n'olu bɛɛ tun votera n ka cɛ kuma yɛrɛ tun tɛ yen mais mɔgɔ caman seginna o ma se ka voter parce que u ka carte nina dilan Mali de kɔnɔ k'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ pour que nin ko ka nɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ ka carte date mana ban n'u taara k'u bɛ t'u ka carte renouveler consulat la yan a b'u ɲininka k'u ye transfert kɛ wa n'u m'a kɛ a b'u dɛmɛ ka k'u ye walima a b'u dɛmɛ ka explication d'u ma walima a b'u dɛmɛ k'u bilasira n'o kɛra bila transfert bɛ kɛ ka ban pewu parce que n'i ko mɔgɔw ka wuli ka t'u yɛrɛ ma a dɔw ka baara ka ca a dɔw yɛrɛ tɛ taa mais pour ka ko ka nɔgɔya solution ka sɔrɔ a ko la ne bɛ hakilina min di Mali l'État ma
Malien de munu sigile me diaspora là. Nous ka carte nina comment ça s'appelle ka 40 koni dati mana base c'est obligatoire. Et beta no fait. Et ka passeport dati mana base c'est obligatoire. Et beta ka passeport là. Ah au glanto là. Nous sera ka malien do nyininga. Et ka carte nina dlana mi. Na tiki ko ka dlana mali kono. Et bah faut d'accord. Si ça amène ka transfert qui trop bon mali vote de lycée là qui trop que français là. Wallahi, billahi no ini hakil na ita quoi. Transfert beke ka bampeu. Hari senge maya la quoi. C'est même pas la peine quoi Djekulu reste ninko là quoi. C'est même pas la peine quoi Djekulu sigi ninko là. Jusque consulat qui équipé na doron. Mwo ka passeport dati be pas. Ni tera renouveler de ki ninga. Et ka katina sur mi. Ni ku ya sur mal là-bas faut bon d'accord. Ni ya sur mal là tu sais ka voter pour qu'il ka voter et toi de bedo ya lycée là. C'est même pas compliqué. C'est même pas compliqué. Hari Djekulu wera manga sigi ninko era là. No kera anye jama min perdu du masidon o jama amba be récupérer asimi bena ke présent bébé ta voter ta kokele bébé wita mais c'est comme mo diminer tara quoi ku beta voter ya so tu sais ka voter parce que o ma transfert ko to be mali de la haribi ou dimina do ni do ere te ka kasi quoi ni do ere te ka kele ke quoi parce que olu ma se ka voter mais ou tunta nyato olu bolo do katini na bi bolo do e beta voter vote te kete vote be kede ni to be lycée là ni to te lycée là ni bureau de ni bureau mo ko be la voter donc ya fa même e kele me se ka ya fa même la bureau de vote be tien parce que abe commis et to be mali de là et nana voter français abe se ka voter la be tien aba hakili to oro la ko so ba na fa ka bo amunu ko kambe mali fe an fe ko tia ka fo baraka ke mali kura ka jo faut kambe 5 ay vote le de là et tu sais ka vote ke ka so ka katinina de la nembe mali kono de ni be fe ka vote ke il be transfert de ke ki to bo mali lisi la kani to do ya lisi la ni be fe ko kuna foni fana soro il be se consulat mo ma ni te ka passeport renouveler wolma ni be fe ka kuna foni soro u nyininga abeke rom na abeke wati mina o ba kuna foni bela jelenda ituloko ni consulat mo fana sra ka ne ka ni hakilna fana ta ka barake nai wala u fana ka yin kosobe ka ne ka ni hakilna ta barake na ka yin c'est même pas la peine ka Djekulu sigi ni ko era la jusque mo mi ka passeport dati mana banitra renouveler ki ni nga doron i ka katina so mi no kuku ya so mala i ba fo bon i bi to de do ya liste là no kera se ka voter même pas 2 minutes i ba ko benya na bo mo wala fana mana na ibe o question ni rompo mo fe beta ka passeport renouveler mo ka soro akama ku ni nga parce que vote min kera du masido mo chama de segna mo se ka voter parce que utunta nyado utunta ko kalama ou era ta do transfert be ke chogo mera la maintenant nga nyamo ye ni fembla en place a kacha ala fe wallahi nga asimi kanu baga bebe voter asimi kanu baga mimbe ya ngo petini do tra kwa beta voter ma se ka voter quoi encore tu me casser de là quoi ne re de aye petini a tra kwa beta voter aka katini na babulu no quoi tu se ka voter quoi tu se ka cheni kasira de quoi na ibala kalika fuku non ngo dusube malien kono bi de wallahi malien do mbe mali fe bi aka bo hakilima ni nyamugo nyana ko mogo benya ni nyamugo nyana ko mogo benya otunye transfert yoro yi ka nyini malien do mfe sanwo san avec chien kele abe damine octobre novembre kalola ya famela abe damine octobre comment ça s'appelle octobre abe damine octobre kalola toi ou kalo comment ça s'appelle toi ou kalo tana abe damine au-delà octobre 10e mois abe damine la kata kunche jusqu'à le 29 décembre ça que abe kero mi la nyina na yin toko suno Djekulu de siglemba kama Djekulu de siglemba kama ibeta transfert que don ne ka katina de la mali de kono me fe kan toko sebe ya lisi la abana obi toko sebe ala na kadi fana i demin de la ka voter no fana fatura ibe se ko fana fo salo ne dem votera wal ma dem 18 dem votera mais nina atei ala ka kalfa minala ibo fana fo ka daka don i demin fatura a toro bebo ya fa me wala comment ça s'appelle bureau de lycée là quoi ya fa me i den toro bebo quoi ça ka be bara no yambulu ko aba to ni malikura bejo quoi ni be yi se ko ke aba to ni malikura bejo
parce que sous min be voter mali ko ka bo hakilma sous min be voter ka bo hakilma parce que mo balmo be ça ou ta réclamer ou ta fo bon ni du man ni fo fanga tse ka ni beye ah mo do be ça incident mo do be ça tungala c'est que mo be ça tugo pela fanga tse ka ni beye jamana tse ka ni beye et minga mo fo to na de la ka voter il tarato comment ça s'appelle transfert là il se ko fona fo ka daka salo ne dɔgɔnin votera maintenant a tɛ ala ka kalifa minɛ la u b'a tɔgɔ bɔ liste la direct o la su tɛ voter tuguni mais mana man cɛsiri Asimi kelen tɛ se ne kelen tɛ se Jaba Baraji kelen tɛ se Zeska Mete kelen tɛ se Mali kura bɛɛ de bi seko kɛ n'a ye nin kunnafoni sɔrɔ a y'aw jija transfert la aw ka cɛsiri a nɔfɛ quoi n'a ye nin kunnafoni sɔrɔ transfert c'est obligatoire. E min tun bɛ Mali la kunu n'i tɛ Mali la tuguni ne bɛ Faransi yan i ka carte nina sɔrɔla k'i to Mali de kɔnɔ n'i ma transfert kɛ k'i tɔgɔ bɔ Mali liste la vote kɛ liste la k'i tɔgɔ don yan vote kɛ liste la fo ka diɲɛ dugukolo minɛ kɛ i tɛ se ka voter yan i tɛ se ka voter yan so obligé i b'i tɔgɔ bɔ Mali liste la k'i tɔgɔ don Faransi liste la n'o kɛra hali n'i ka carte nina burun'i kɔ n'i ka fichier tunun'i kɔ i bɛ taa n'i ka passeport dɔrɔn ye dɔrɔn i bɛ voter walima i ka carte d'identité i bɛ voter parce que i tɔgɔ bɛ yen. I tɔgɔ bɛ mais ni tɔgɔ tɛ yen i tɛ se ka voter ni votera dɔrɔn i nanbara de parce que i tɔgɔ bɛ Mali de la mɔgɔ minnu fana dɔgɔninw banna walima u faw banna walima u bamusow banna n'u delila ka voter n'aw m'a fɔ jamana ye jamana t'a bɛɛ kalama a b'a fɔ jamana ye de jamana bɛ sɔrɔ k'u tɔgɔ bɔ liste la n'o kɛra su tɛ voter tuguni kuma fa na ba filɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Alahaji Magan tagabali Alahaji min ma taa Magan ka tɔgɔ kɛ Laji ye an bɛna ale can dɔɔni parce que ne ye Kankari Laji ye depuis kunu n ko a ka Sogɛli to yen a ye Sogɛli to yen sisan a nana disi gosi Asimi de la depuis a bɛ ka Sogɛli kɛlɛ n y'a fɔ aw ye ko Sogɛli ko tɛ n ko bɛ Asimi de nɔfɛ an ye c'est que an bɛ fɛn jan de natɔla ye fɛn min bɛ na san wɛrɛ a natɔla anw b'a ye ne y'a fɔ yan ko Laji bɛ ka Sogɛli kɛlɛ n ko Sogɛli ko tɛ n k'a bɛ Asimi kunkolo yɛrɛ de nɔfɛ a waati sera o an ka Laji lamɛn n ka sɔrɔ ka fila bila k'u kɔrɔ Laji Magan tagabali cɛ kelen min y'a tɔgɔ da Laji ka sɔrɔ a ma taa Magan a y'a lajɛ dɛ Kawarali barika t'a la Kawarali a cira association o ta tiɲɛna ATT tun y'an ka nafolo min d'a ma k'a kɛ millionnaire ye milliardaire tun tɛ dɛ millionnaire o wari ninnu bɛɛ banna fo ka Laji fin pɔrɔli tulu sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ tuguni pɔrɔdi tɛ ka mun tuguni o Laji de sigilen bɛ ko Asimi ma baara kɛ ni malien den bɛɛ bɛ Asimi sake ni ye malien den kɛmɛ sigila 99 a bɛɛ bɛ Asimi fɛ e bɛ kodɔn ka tɛmɛ olu kan e kunkolo ka tɛmɛ olu kan e kunkolo ka bon ka tɛmɛ olu kan ne nan'i sigi malien denw ɲɛna ko Asimi ma baara kɛ jɔn bɛ bo viser i bolo bɛ ka k'i yɛrɛ kala i bɛ k'i yɛrɛ mago sa i bɛ k'i yɛrɛ ta tiɲɛ quoi a tɛ don malien denw kunkolo la avion minnu sanna u dontɔla Mali kɔnɔ malien denw y'a ye ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ blende minnu sanna u dontɔla Mali kɔnɔ malien denw ɲa dara kan ne taara fɔ malien denw ye ko Asimi ma baara kɛ i m'i yɛrɛ faga Faransi tun b'a sago kɛ anw na bi anw ye Faransi gɛn Faransi tɛ se ka sago kɛ anw na ne taara i jɔ malien denw ɲɛna ko Asimi ma baara kɛ a bɛ komi i bɛ ka muru ta k'i yɛrɛ kan tigɛ Alaji ne y'a fɔ ko danga de bɛ aw bɛɛ kɔ tatiɲɛ de bɛ aw bɛɛ kɔ i y'a faamuya bala nkalon sake tiɲɛ tɛ se ka tiɲɛ ma filimatɔ tɛ quoi tiɲɛ tɛ se ka dogo kɔ baara ɲuman fana tɛ se ka dogo an bɛ Laji tatiɲɛbagatɔ ye a sigilen bɛ Senegali a tɛ se ka nin fɔ hali k'a to Mali yɛrɛ la a n'a ka a bɛ kuma tabali min kɔfɛ e k'a lajɛ i b'a lakali ko bureau jugu sago jɔlen bɛ nin kɔfɛ k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ min a y'a lamɛn. Assalamu alaikum, balma malien. Et là, je m'en rappelle tout le Makano, le président de l'association Kawarali de Renouveau International. Malien ont oublié le 14 juin 2023. A son ka dɔgɔdɔɔni quoi. Bi ne et là, je m'en rappelle tout le Bibo, qu'il y a fait des Maliens tchè et Maliens moussou. Mun bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Bɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka yafa de deli aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ ka yafa ma sabula ka d'a kan fili dɔ ye sɔrɔ kunun o fili tɛ se ka corriger na aw maliyɛnw ma yafa ma o kosɔn n bɔra bi ka na yafa deli aw bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛnw fili mun ye ne ye Laji Mara Kuture sɔrɔ kunun o fili tɛ dɔwɛrɛ ye
ne de bɔra ne ni n ka tɔndenw ka taa commune Mandé na ka taga meeting ba kɛ d'aller faire l'appel à la candidature de Assimi Goïta ka taa malien cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ko an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ a ka kɛ masakɛ ko hali na Assimi tɛ masakɛya fɛ an b'a forcer diyagoya ka kɛ masakɛ anw de y'o fɔ kɔnɔ o de ye n ka fili ye o ye n ka fili ye pourquoi n'a an kun y'o waleya de sa o kɔrɔ ye k'a fɔ an kun y'an tɛgɛ su an yɛrɛ ɲɛna mun na les 5 colonels Assimi n'a 4 colonels ils ont échoué sur tous les plans o ye fɛn o fɛn fɔ an maliyɛnw ye ani k'o ye fɛn o fɛn kɛ a si ma k'a ye a bɛɛ propagande tout est faux Mali nana plongé kɔngɔbana de kɔnɔ la famine tâtonnement an t'a dɔn an bɛ taa min an t'a dɔn an bɛ na min maliyɛn den t'a dɔn n'u b'u kɔ n'u t'a dɔn u b'u jaabi ka sababu kɛ nin militaire ka nkalon ye u ye fɛn o fɛn fana a bɛɛ nkalon maliyɛnw wallahi les 5 colonels au TC ils ont échoué u n'u ka premier ministre ils ont échoué sur tous les plans n y'o fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'a ye n ye mun fɔ Sukɛri ma n ye mun yɛrɛ la a tɛ se a bɛ mun fɔ a n'a bɛ mun kɛ kelen tɛ a n'a ka 5 colonels u bɛɛ kelen donc maliyɛnw n bɔra ka yafa deli aw fɛ parce que ne k'aw ma kunun aw ka tugu kɔ mais maliyɛnw tɛ se dɛ mun b'u kɔnɔ les 5 colonels mun b'aw kɔnɔ aw kana kɔrɔbɔ aw kana kɛ k'a fɔ aw bɛ compter fanga ye aw kana kɔrɔbɔ k'a fɔ tous les hommes politiques bɛɛ bɛ to ka kɔnɔ aw kana kɔrɔbɔ le Mali n'appartient pas aux hommes politiques le Mali c'est pour nous les Maliens an tɛ se ka mɔgɔ bɔ maliyɛnya la wa ba tɛ se ka bɔ maliyɛnya la donc pour vous dire que mun b'aw kɔnɔ aw kana kɛ dɔrɔn aw filɛ ka na référendum mun kɛ nin ye tan maliyɛnw ye kale ala la référendum ma kɛ kun foyi kosɔn fo kun kelen dɔrɔn o kun kelen maliyɛn b'o dɔn wa k'u ka kisi u ka lakana fɛn ka n'u sɔrɔ parce que coup d'état mun kɛ u ka kamanagan n'u ka jɔyɔrɔ n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u ka lakana constitution in o de b'o kɔnɔ k'u protéger fɛn ka n'u sɔrɔ sini référendum kun tɛ dɔwɛrɛ n'o tɛ ka na an ka nafolo mugu ta ka taa ko ka taga 26 mars fa k'an ka jelibaw wele k'an ka jeli denmisɛnninw wele ka an ka chanteurw wele n ka bonya bɛ Mali dɔnkilidala bɛɛ yɔrɔ maa minnu bɛ ka bɔ vendredi ka taga nin na stade 26 mars la olu bɛ ka taga ka t'u ka starw de lajɛ ka t'u ka dɔnkilidalaw de lajɛ mais u tɛ ka taga conviction na k'a fɔ ko bon jamanatigi de y'an wele ou bien jamana ɲɛmɔgɔ de y'an wele ninnu ye baarakɛlaw ye ninnu de y'an wele pour que an ka taga ka taa 26 mars fa mɔgɔw tɛ ka taa o la dɛ maaw bɛ t'u ka dɔnkilidalaw de lamɛn n'aw ye se ko la k'a ye baarakɛla ye a ma se aw ka dɔnkilidalaw wele o a ye kan bila maliyɛnw ma dɔrɔn ka appel kɛ dɔrɔn an bɛɛ bɛ boli ka taa n'i y'a ye 26 mars tɛ se ka fa aw bolo f'aw ka wari de labɔ ka dɔnkilidalaw wele ka taga c'est parce que ɲuman de ma kɛ n'a ɲuman kɛra a bɛ fa ka sɔrɔ hali n'a ko ci ta dɔrɔn an bɛ boli an bɛ taa n ko kunun a tun bɛ ten de mais bi a tiɲɛna ka sababu kɛ a ye Mali plongé kɔngɔbana na maliyɛnw n'a fɔra ɲɛna ko mun de ɲɛna Mali kɔnɔ bi maliyɛn yɛrɛ taara i bɛ mun fɔ Assimi bɔra bi ka taga Segu ka taa an bɛɛ kuma sun k'an bɛɛ lamɔdɔya maa dɔw de tun bɛ na nin feere nin usine feere maa dɔw de tun bɛ na nin baarakɛyɔrɔ feere maa dɔw de tun bɛ na nin kɛ a y'aw sen da o kɛ a y'aw sen da olu maaw bɛ min mun na i t'o maaw fɔ maliyɛnw ye donc e n'olu ye complice de ye wa nin bɛ komi denmisɛnnin ka bɔ dɔrɔn ka kuma dɔw fɔ dɔrɔn t'a dɔn fɛn o fɛn fɔ Assimi taara taa yɔrɔ yɔrɔ i ka to i maa kun ye Assimi je pense que o fana ka aw sen ma ka tɛmɛ i ka kuma kan i ka kuma à chaque fois hali ni ko mɔgɔ ma k'a ni sɔgɔma i bɛ yɛrɛ bɔ a kɔnɔ donc les 5 colonels vraiment vous avez échoué sur tous les plans aw ka da la k'a fɔ Mali cɛbaw ma ban Mali musobaw ma ban ko n'aw mɔgɔ minnu kumana aw bɛ bɔrɔ d'olu kunna k'olu latunu non olu mana bɔ quelques jours encore olu tɛ se ka kuma non dan de bɛ ko bɛɛ la trop c'est trop donc maliyɛnw cɛ n'a muso le président de l'association Caroline Le Nouveau qui est là Jumara Touré n b'a ɲini maliyɛn cɛ ni maliyɛn muso fɛ Caroline tɔnden dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn cɛ ani maliyɛn muso minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan maa si kana oui voter ninnu ye parce que oui in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ oui in ye kuma kelen dɔrɔn de ka sɔrɔdasiw protéger ko parce que k'u ye coup d'état k'u ka jɔrɔna ko ye o dɔrɔn de ye raison pour laquelle bon n bɛ jugusago in lajɔya nin fana kɛra kawju min filanan ye ne y'a fɔ depuis kunun ko nin ta tiɲɛna depuis nin bɔra ka dɔ fɔ Sogɛli ma don min na ne kɔni ye dangatɔ de
ni danga safina kumba de ate ne tuguni ka yɛrɛ kan tigɛ ko sɔrɔdasiw ninnu k'u y'a échoué ko baara tɛ Mali kɔnɔ ni sɔrɔdasiw ninnu ye min kɛ nin tɛ kafiri ye nin tɛ ala jugu ye nin tɛ fasoden jugu ye nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ ko bilahi fɛn bɛɛ yɛlɛ nin dangaden ninnu de y'an ka nafolo sonyɛnen bɛɛ dun nafolo fɛn fɛn sonyɛna a bɛɛ dira ninnu de ma i ma ye tacɛ de b'u kɔ wa mɔgɔ ser'u ma u bɛ panpan mɔgɔ ma s'u ma u bɛ panpan u kan k'u da don ko min na u b'u da don o ko la i tɛ sigi i ka tunga la ye e tɛ se ka taa Mali yɛrɛ la i bɛ tunga de la han ATT y'an ka nafolo caman de cɛ k'a di nin ma o wari muguni de tun b'a kun o banna i mana wari sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten de o wari banna a nana M5 ko kɛlɛ kɛ danga b'u ko o ma place sɔrɔ u panpana komi tinɛni place ma sɔrɔ o Sogɛli kɛlɛ yan ne y'a fɔ n ko Sogɛli ko tɛ ko bɛ fanga de nɔfɛ u taara ko bɛ Asimi fɛ Vivi Asimi de ka ɲi Sogɛli ma ɲi Asimi an b'i ko fo saya Asimi ma place d'a ma nin tɛ tuuru selen Asimi yɛrɛ ma nin tɛ tuuru selen Asimi yɛrɛ ma an bɛ ninnu dɔn de komi tɛgɛ ci mɔgɔ lankolon mana kuma dɔrɔn bila an b'a dɔn mɔgɔ mana kuma n'i ta ye danbe ko de walima n'i ye hɔrɔn kolon de an b'a dɔn a nin de sigilen filɛ ko foyi ma kɛ Mali kɔnɔ avion joli bɛ Mali bolo bi o kɔni o tɛ fɛn ye dɛ don o don mɔgɔ tun bɛ sa e fa dugu la Moti nin bɛ bɔ Moti de Moti ka don o don mɔgɔ tun bɛ sa Moti Alahaji Makantaga Baliya filɛ mɔgɔ jo tun bɛ sa Moti tile kɔnɔ a ka ca dɛ mɛ bi mɔgɔ tɛ ka sa Moti o tɛ bila ɲɛ o de la ko nin fɛn dɔnbali ninnu n'o bɛ kuma n t'a dɔn o bɛ dulɔ de min wa n'o bɛ kuma mɛ ni ala ye mɔgɔ halaki de i bɛ sɔn ko bɛɛ ma e cɛkɔrɔba tɔ ka t'i jɔ ka kuma ta ko le 5 colonel k'u ma foyi kɛ Mali kɔnɔ ko Mali bilan zoro ko tila ka kɔngɔ de bila maliyɛnw na jɔn bɛ nin ta ka baara kɛ n'a ye en tant que association ɲɛmɔgɔ e bɛ k'i ka association i ka tɔndenw yɛrɛ dɔgɔya i bɛ ka jamana dɔgɔya e yɛrɛ ka jamana i bɛ ka nkalon da i ka jamana la jɔn bɛ kɛ e fɛ i bolo kiri yɛrɛ kala ye don o don joli tun bɛ bɔ Moti ka muso kɔnɔmaw kɔnɔ fara k'u den labɔ ka tila k'u biɲɛ bɔ k'u biɲɛ ɲimi k'a filime o tun bɛ kɛ Moti mɛ bi o dabila la o tɛ bila ɲɛ dɛ avion sanna o tɛ bila ɲɛ dɛ Faransi gɛnna o tɛ bila ɲɛ minisima gɛnna o tɛ bila ɲɛ faso nafolo tɛ ka suɲɛ olu si tɛ bila ɲɛ e bolo parce que place ma sɔrɔ ninnu ka fɛn bɛɛ de place ye hɔrɔnya t'u la danbe t'u la ni danbe tun bɛ ninnu na ni ninnu tun bɛ maliyɛnw fɛ e tun man ka t'i sigi ka Mali bɛɛ dɔgɔya parce que Mali bɛɛ bɛ Asimi fɛ bi Mali bɛɛ bɛ Asimi kɔ bi k'a da mun kan u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la fɛn dɔ de bɛ ka kɛ ni e nana olu bɛɛ dɔgɔya k'u bɛɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye i m'i yɛrɛ faga f'a ko mɔgɔ kana taa voter e b'a fɔ jɔn de k'a kana taa voter fo n'a kɛra muso ni denw ye maliyɛnw kana taa voter nin constitution bɛ Asimi de protéger Asimi ye anw ka fɛn bɛɛ de n'anw ma Asimi protéger an bɛna jɔn de protéger cɛ kelen min nana ka Mali segin a danbe kɔnɔ Asimi don ni anw ma Asimi protéger an bɛna jɔn de protéger la question est là le petit con ni se kɛ anw ye an bɛ Asimi bila buteli kɔnɔ foyi kana maga a la a ye min kɛ Mali kɔnɔ cɛ m'a kɛ i lagasaden i jɔ i ka tabali belebeleba kɔfɛ nɔ k'o ye bureau ye Asimi ma foyi kɛ o y'i ta de parce que e ma fanga sɔrɔ e ma place sɔrɔ foyi ma kɛ mais anw kɔni bolo bi Mali kɛra aljinɛ de Mali kɛra fɛn bɛɛ Mali ye fɛn bɛɛ sɔrɔ e wa ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ sɔsɔ cogo t'a la n filɛ ka kuma min fɔ sɔsɔ cogo t'a la kunu avion tun tɛ bi avion bɛ yen o tɛ bi la ɲɛ kunu blindé tun tɛ bi blindé bɛ yen o tɛ bi la ɲɛ kunu sɔrɔdasiw ka wari tun bɛ suɲɛ hali dumuni wari a tun bɛ suɲɛ bi o tɛ ka suɲɛ o tɛ bi la ɲɛ kunu sɔrɔdasiw tun bɛ don wotoronin de kɔnɔ wotoronin puspus ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kunu ji tun tɛ sɔrɔdasiw ka kan kɔnɔ bi ji bɛ yen nin si tɛ bi la ɲɛ Kayi train wulila o tɛ bi la ɲɛ Koma taxi wulila o tɛ bi la ɲɛ an ka sanu kɛra an ta ye o tɛ bi la ɲɛ mais ni ala banna mɔgɔ la i bɛ sɔn ko bɛɛ ma Alahaji Makantaga Bali nin ye fana ta tiɲɛ komi Isa Kawujimi ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko sabu k'u ta tiɲɛna dɛ o bɛ k'u tɔ mago sa tuguni n'i ta tiɲɛna kan ka sabali de walasa ala bɛ se ka hɛrɛ dɔ k'i ye mais n'olu ta tiɲɛna o bɛ tila k'u tɔ faga de tuguni komi arasiba cɛ y'a yɛrɛ kɛ cogo min na arasiba cɛ y'a dɔn ko jama t'a kɔ tuguni a tila k'a yɛrɛ faga
ka jimi ya don ka fo ko maliw tigara la tla ka yɛrɛ faga nin fana y'a dɔn ka fɔ seta ye tuguni a barika banna o de sigilen filanda la ko foyi ma ko ni sɔrɔsiw ma foyi kɛ an ni e tɛ diɲɛ kelen na o e bɛ lahara de an bɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ se ka dɔn cogo jumɛn ko fɛn kɛra anw bɛ diɲɛ kɔnɔ e kɛra su ye e bɛ se ka baara ɲuman ye wa tɛ se ka baara ɲuman ye dɛ wa tɛ se ka bɔ baara ɲuman fana kalama parce que e ye su de toi tu es déjà mort tu es déjà primé i dati banna i tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na e kɛra su ye e tɛ se ka baara min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ e tɛ se k'o ye parce que e ye jugu sago ye Bonema Wolo sigilen bɛ n'a da cɛ jugu ye ko foyi ma kɛ dɛ aw kana taa référendum ta dɛ oui passera parce que barika de bɛ anw na Ala bɛ an fɛ an bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan an bɛ ka Mali kunna wolo Mali bɛ ka jɔ e bɛ t'i jɔ jɔn ma ko kana taa oui ta hali i ka wulu n'i ko k'a kana taa oui ta a b'i kin ka tila ka taa oui ta hali i ka bagan n'i ko a ma k'a kana taa oui ta a bɛ taa oui ta oui passera 4e république Alhaji Magan Tagabali ATT de anw ka nafolo ta ka di nin ma f'a y'a yɛrɛ kɛ millionnaire ye mɔgɔw bɛ wele Senegali mɔgɔw bɛ taa dumuni kɛ salon kɔnɔ bɛɛ ma ban bi yan n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ nkalon kan bilahi hɛrɛ t'a kɔfɛ nkalon mana fɛn fɛn dilan a bɛ tila ka tiɲɛ hali n'i ye nin i b'a dɔn ko nin tɛ sɛbɛkɛla ye hali n'i ye nin i b'a dɔn ko barika tɛ nin na ATT Ala ka hinɛ la o de faso nafolo ta ka taa di nin ma Senegali ye a ma sɛgɛn a la foyi a y'a bɛɛ don sunguruba ni dulɔ ni fɛn na i ɲɛ t'a kɔnɔbaranin na a bɛ dulɔ min hali fali o wari banna sisan a nana fara M5 mɔgɔw ka place ma sɔrɔ Sogɛli nana ka taa fara Asimi kan Asimi de ka ɲi Sogɛli ma ɲi a bolo ko n'a y'o fɔ Asimi bɛ place d'a ma n'i tɛ Sogɛli fɛ Asimi tɛ k'i fɛ Asimi ye mɔgɔ min a kunkolo baara kɛ o mɔgɔ bɛ dɔ fɔ Sogɛli ma Asimi tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli wa a t'i sago fana kɛ parce que Asimi bɛ Sogɛli valeur dɔn a ye Sogɛli nɛni Sogɛli ma place d'a ma a taara i kɛ Asimi fana kan Asimi ɲɔgɔn tɛ yen an ka i m'a yɛrɛ n y'a ka video karisa i m'a mɛn k'ale ye jama labɔ k'u ka taa Asimi dɛmɛ mais k'ale tun filila de ko Asimi tɛ se ka dɛmɛ n ɲɛ tɛ nin jugu sago ninnu na k'ale de tun ko Asimi ka ɲi k'ale ye jama labɔ ko mɔgɔ ka Asimi dɛmɛ ko mais ko Asimi tɛ se ka dɛmɛ ko mɔgɔ ka yafa ale ma place dɔrɔn don Mali ko tɛ n bɛ n kali Ala la u mago bɛ place dɔrɔn de la a tun bolo n'a ye mɔgɔw labɔ k'u ka taa Asimi dɛmɛ Asimi b'a wele ka jɔyɔrɔ de d'a ma Asimi t'o fɛn ye o Mali tɛ di n'importe qui ma n'importe qui Mali tɛ d'a ma surtout bɛɛ bɛ e ka histoire dɔn e ye nafolo sɔrɔ cogo jumɛn jamana nafolo de taara ka d'i ma ATT fɛ parce que i ye ATT somɔgɔ de ye o nafolo ma ban bi kunun o nafolo tun bɛ kun f'u bɛ produit mun caco produit munna tolilen f'a bɛ produit mun ka ɲada ni jɛjɛ k'a yɔrɔ dɔ finfin bi fan bɛɛ ma kɛ kelen ye bi nafolo tɛ yen tulusɔngɔ tɛ yen foyi tɛ yen a b'a bila dɛ i sigi Senegali yen nɔ lagasa i filanw bɛ ba san na waati min na e bɛ ba kuntɛrɛmɛ la aw bɛna mun de fɔ maliyɛndenw ye maliyɛndenw ma kɛ Asimi fɛ gansan u ɲɛ b'a la Asimi bɛ ka fɛn dɔ de kɛ maliyɛndenw ma tugu Asimi kɔ gansan a bɛ k'u kunna wolo de a bɛ ka baara min fana kɛ ɲadimi don mɔgɔw bɛ k'a fɛ de e seko t'a la ne seko t'a la tiɲɛ de ye Ala ye diyagoya i bɛ tugu tiɲɛ kɔ n'i ma tugu tiɲɛ kɔ i bɛ lebu a bɛna mun de fɔ mɔgɔw ye o de la ni ne ye nin fɛn dɔnbali lagasaden ninnu ye quoi o bɛ nin kumasidɔnbali fɔ ninnu na ne bɛ sa de quoi mɔgɔ min lamarala walima mɔgɔ min bɔra duba kɔnɔ walima conseil bɛ mɔgɔ min bolo walima jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ mɔgɔ min bolo e kan ka t'i sigi ko le 5 colonel ko ils sont échoués ko baara ma kɛ foyi ma kɛ ni baara tun ma kɛ sisan b'a sɔrɔ e ba bɛ ka faga Moti i ka dugu bɛ ka jɛni ye bi i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko mɔgɔ enlèvera Moti i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko joli bɔnna Moti i bɛ san 1 kɛ i t'a mɛn ko kan attaquera Moti nin tɛ baara ye dɛ baara min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ ye lakana de ye lakana bɛ ka sabati Mali kɔnɔ n'i y'a mɛn ko jamana lakana don n'i y'a mɛn ko silamɛya lakana don foyi tɛ se ka taa lakana kɔ lakana tɛ yɔrɔ dɔ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ yen lakana tɛ yɔrɔ dɔ baara foyi tɛ se ka kɛ yen lakana bɛ Moti bi wa walima lakana tɛ ale yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na dɛ Asimi de kɛra sababu ye ka yen gɛri ban ka yen kɛlɛ ban ka yen joli bɔn k'a lajɔ Asimi de kɛra sababu ye ne ko k'i bɛ taa dɔ fɔ o ma fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Alhaji Magan Tagabali Motikaw k'i ma ko tout moriya
segukaw k'u ma ko tu mɔriya bagunukaw k'u ma ko tu mɔriya maliyɛn den bɛɛ y'a bolo k'u boloko ji min na min ko n'an bɛ ka taa an bɛ se a bɛɛ bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye segukaw ye danga min don faso kumasulu den a bɛɛ bɛ n'a yɛrɛ cɛ an tɛgɛ kɔnɔ yan a bɛɛ Asimi ka baara hali ni taara suw ɲininka lahara o b'a Asimi baara kɛ hali ni taara suw ɲininka lahara o b'a fɔ Asimi baara kɛ mais comme e fana tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni toi tu es déjà périmé nafa tɛ e la e barika bannen don i kɛra dangaden ye i bɛ n'i jɔ ko Asimi ma baara kɛ bataraden fogo dabakala produit munna tolilen ala jugu batara lemme n'Asimi tun ma baara kɛ an b'a tɔgɔ fɔ yan a bɛ an balo wa a bɛ an ka sosara dɔn wa n'a tun ma baara kɛ an b'a tɔgɔ fɔ yan ala kira tɛ pa paga tɛ Asimi a ma ci ye wa a tɛ se ka ci fana hadamaden do komi ne mais a ye Mali kunna wolo baara bɛ ka kɛ o de la tɔgɔ bɛ ka fɔ yan n'a tun ma baara kɛ a tɔgɔ tɛ fɔ yan ne tiri sigi ku kan ko baara ma kɛ e bɛ lahara de e bɛ se ka baara ye cogo jumɛn e sara ka ban e bɛ se ka bɔ baara kalama cogo jumɛn toi tu es déjà mort e ye su de e bɛ se ka bɔ Mali baara kalama e bɛ tasuma kɔnɔ e bɛ jahanama kɔnɔ e bɛ lahara e bɛ kaburu kɔnɔ baara min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ e bɛ se ka bɔ kalama i sigi ku kan yen nɔ fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min aw kana mɔgɔ bonya jamana in kɔnɔ jamana kɔnɔden fanba bɛ fɛn min kɔ n'i ma to o fɛn kɔ i bɛ t'i kun fara kogo kun jamana kɔnɔden fanba bɛ ko min na n'i ma tugu o ko kɔ Mali b'a kɔfɛ surtout parti ɲɛmɔgɔ association ɲɛmɔgɔ maliyɛn den bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ e kan ka hakili de sɔrɔ ka sabali ka sigi yɛrɛ ma bɛɛ ma kɛ ala fɛ bɛɛ tɛna kɛ Asimi fɛ bɛɛ ma kɛ kira fɛ kira min ka fisa ni bɛɛ ye bɛɛ tɛna kɛ Asimi fɛ o y'i ka dora ye maliyɛn don fanba bɛ ka taa min o bɛ jɔn kɔ o bɛ jɔn de fɛ Asimi en tant que association ɲɛmɔgɔ e kanubagaw bɛ Asimi kɔ i ka tɔndenw bɛ Asimi kɔ ne ko i bɛ Asimi dɔgɔya cogo dɔ la i laban bɛ taa min i kan ka sigi yɛrɛ ma de i tɛ Asimi fɛ ka i da fermer k'i da fermer ka sigi ka filɛli kɛ mais n'i ko i bɛ cɛ in buruja o ye kɛlen samiyabo ye o ye kɛlen su ye o ye kɛlen jugu sago ye o ye kɛlen ba sinamuso sago ye o ye kɛlen handicapé total a tɛ kɔrɔbɔ n'i y'a kɛ maliyɛnw ye o b'a k'i ye n'i bɛ tiɲɛ sira kan maliyɛnw bɛ tugu i kɔ ni danbe b'i la walahi maliyɛnw bɛ k'i fɛ kuma fa n'a ba filɛ cɛkɔrɔba ni denmisɛnninw bɔra ka taa voter mɔgɔ miliyɔn joli olu bɛɛ ye lagalagatɔ de ye ni fɛn tun ma kɛ olu bɛ tugu Asimi kɔ wa ni fɛn tun ma kɛ olu bɛ Asimi sago kɛ yan e bɛ kodɔn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan zubi ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya ala ka fara sɛdusu kan aw bɛ lahara de hali ni Mali kɛra Dubayi aw tɛ se ka bɔ a kalama aw kɛra su ye hali ni Mali bɛɛ kɛra sanu de aw tɛ se ka bɔ a kalama parce que ala y'aw ta tiɲɛ c'est que maa foroko de ninnu bɛ ko maa foroko jɔlen quoi maa foroko jɔlen o tɛ foyi kalama foyi ala ni juguya bolo n b'aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala ka di an ma hali bi an jɔlen ka to ka Asimi dɛmɛ an fɛn fɛn tun ye sɔnjugu ye ka sɔnjuguya dabila ka sira ɲuman ta ka hɔrɔnya ni danbe ta ka kɛ an faso fɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan o de bɛ dɔ fara Mali jɔli kan mɔgɔ fɛn fɛn tun ye denkolo walima sɔnjugu tun b'i la a bɛɛ bila i ka tiɲɛ sira ta an ka fara Asimi kan k'an faso kunna wolo Asimi kelen tɛ se ne kelen tɛ se Jaba Baraji kelen tɛ se n'an bɛɛ y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ tiɲɛ kan an bɛ se an seyɔrɔ la n b'a segin a kan tuguni élection ba min bɛna kɛ parce que Asimi de bɛna kɛ an ka candidat ye i tɛ se ka voter faransi yan k'a sɔrɔ i ka carte d'identité dilanna Mali de kɔnɔ n'i ka carte d'identité dilanna Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka voter yan i bɛ transfert de kɛ transfert n'i taara conseiller la i b'o ɲininka o b'i tɔgɔ kɛ yan liste la ni élection waati sera i bɛ voter mais en tant que i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ i tɛ se ka voter yan an b'a ɲini aw fɛ aw minnu bɛ fɛ Asimi ka élection position ka gagner k'a kɛ tako kelen ye a ye transfert kɛ dɛ parce que mɔgɔ caman seginna nin voter fitinin na mɔgɔ caman seginna ma se ka voter parce que u t'a kalama u t'a dɔn a ko bɛ kɛ cogo min na sinon san o san a bɛ bila internet sanfɛ san o san a bɛ fɔ maliyɛnw ye jɛkulu de sigilen b'a kama n'a y'a sɔrɔ e ka carte d'identité dilanna Mali kɔnɔ i tɛ se ka voter faransi kɔnɔ yan n'a y'a sɔrɔ e ka carte d'identité dilanna faransi kɔnɔ i tɛ se ka voter Mali la mais n'i ka carte d'identité dilanna Mali kɔnɔ
ala nana i sigiyɔrɔ bɛ faransi ma i bɛ wuli ka se consulat mɔgɔ de ma k'i bɛ fɛ ka transfert kɛ o k'i tɔgɔ don yan liste la walasa i bɛ se ka voter cogo min na kuma fa n'a ba filɛ ni wulila k'o ko ɲɛɲini la prochaine voter wala hali ni taara ni papier de en tant que i tɔgɔ bɛ liste la i b'i ka vote kɛ lafiya ni hɛrɛ ni baden kɔnɔ mais n'i tɔgɔ tɛ yan i tɛ se ka voter dɛ ni votera dɔrɔn o ye nanbara ye o bɛ se ka bureau de vote bɛɛ annuler e kelen n ka vote nɔfɛ parce que i tɔgɔ bɛ Mali de kɔnɔ i tɔgɔ tɛ yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salam Isa Kante k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ